balima anyokuma vraiment ne nda suro maseka sinogo dusuka sibulu kawjimu ni arasa nbe ka bot le fly na komi na président Assimi na ma fusire ni na ne danger de wulito ndendo ka olade bien vendredi 10 février 2023 awani ay kawjimu nbe ka boy kama Assimi Aminata Digo nana itoko tienfo onina aye aras bati de to yaka dasa wofo mo manga jugu minimiser mais ka tien de fois na président Assimi aouye amona chaque fois na eu décision ta moko flombe bon mali kono ka ka décision na gushi ka ula gushi o yara sa de foite boala neta don munde arasa ko nduguma neta ro fefen bala mais mbe kuma telefona moko ti jugu minimiser Ameriki ne yɛrɛ sigilen ɲɛna polisiw taara ka taa Fato minɛ Fato bɔra ka manamanakan dɔ fɔ Ameriki ma ka kuma dɔw fɔ n tɛ fɛ ka fɔ réseau sanfɛ a bɛnna cɛ polisiw y'a minɛ hali ni fa bila Ameriki kuma bɛ kuma la n'i y'a fɔ o b'i minɛ an bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna koyi a bɛ ka fɔ ko droit de l'homme liberté d'expression démocratie i ye coup d'état de kɛ président Assimi i ka d'anw ye san kelen i ye usine mugan i nana n'o projet ye san kelen i ye avion den 50 san ka d'an ka sɔrɔsiw ma san kelen i ye Mali ka fierté d'an ma mais i ka baara tɔba de bɛ yen nɔ mɔgɔ tɛ ɲina ɲimi ka dɛsɛ ko kala la aw mana décision ta arasibati de bɛ bɔ k'i sigi k'aw la gosi bon arasibati sababu bɛ ka to bɛɛ bɛ ka ɲɛ don aw la aw bɛ ka minimiser il faut pas le minimiser n bɛ ka tiɲɛ fana k'aw jimi ka bɔ kunu ka kariya ka aw la gosi ka di ONU ma k'aw la gosi ka di accordal ka fɛn fɛn ne aw t'a fɛ k'o bɔ o bɛɛ défend ka tila tuguni k'aw la gosi au même moment rebelle fana bɛ ka aw buruja kɔrɔ fɛ i ma o kelen bɛ ka coordonner yan ni minnu bɛ faso cila minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ani rebelle ninnu bilayi ninnu bɛɛ tagama sen kelen u bɛɛ tagama sen kelen kelen ala remarqué ni rebelle bɔra ka mankan ci wagati min na Bamakɔkaw fana bɛ bɔ mankan ci la o kelen bɛ ka coordonner di donc il faut jamais minimiser ça mais ka tiɲɛ de fara m'a fɔ n ko téléphone b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ n ɲɛ t'a dɔn si c'est une coïncidence ce n'est pas une accusation mais c'est une réalité a y'a remarqué dɔrɔn rebelle mana bɔ chaque fois dɔ bɛ bɔ Bamakɔ kɔnɔ et puis chaque fois n'a ye décision ta arasa de bɛ bɔ k'aw ka décision na gosi foyi tɛ bɔ o la et justice sigilen bɛ justice do procureur do pɛrɛnnen do autosaisi la mais tout ye k'u autosaisi arasaba tɛ nin ka dossier la quand je dis la vérité an b'aw dɛmɛ aw bɛ ka baara kɛ a ye Mali ka fierté d'an ma mais an tɛ se k'an sigi k'aw jimi ka bɔ kunu k'an ka jamana buruja an ka dɔ fɔ transition o cɛ mais an ni jamana wɛrɛ minnu bɛ kɛlɛ la Américains ka cɛ in ko Edward Snowden o ma boli ka taa irisiw fɛ yan munna ye Amérique bila a liberté d'expression kɔrɔ de k'i ka faso ci hali a tɛ si la Américains ka nin cɛ in nin bɔra ka Amérique buruja a ye Amérique bila a tɛ se ka sen suya n'a y'a sen suya mun bɛna sɔrɔ a b'a dɔn a ye Amérique bila pewu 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 a bolila ka taa irisiw fɛ yen olu jan b'u yɛrɛ kɔ koyi awa mais mon faux président Assimi ɲɛna ni erreur de Modibo Keita ni Thomas Sankara ninnu bɛ minɛ u bɛ sokɔnɔ juguw minimiser bon n'i y'a ye an ka Afrique révolution caman bɛ faga dɔw wɛrɛ ta a bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ de fɛ sinon i bɛ baara la bɛɛ b'a dɔn i bɛ Mali fɛ an b'aw bɛɛ fɛ an bɛ président Assimi fɛ an bɛ premier ministre Choguel fɛ an bɛ Mali chef de renseignement ɲɛmɔgɔba n'o ye Modibo Kone ye baara taabolo ka ɲi en même temps an bɛ Maliki Diaw fo an bɛ Wage fo an bɛ Sadio Kamara fo an bɛ Ablaye Diop fo vraiment le meilleur diplomate après Modibo Keita bravo à Ablaye Diop an b'aw bɛɛ fo a ka baara taabolo nin ka ɲi mais sokɔnɔ jugu aw bɛ ka kɛnɛma juguw frappé sokɔnɔ juguw bɛ k'u kɔgɔ don ne yɛrɛ kun tɛ taa n yɛrɛ sɔrɔ kaso la Maliki Konate nɔfɛ a kana a y'a kɛ Ala kama a kana sokɔnɔ jugu minimiser wallahi billahi président caman bɛ binna nin yɔrɔ de la Modibo Keita binna de la parce que an finman ne kɛlen ma ko kelen kɛ ni fama an bɛ sokɔnɔ jugu an bɛ alors que hali misiri kɔnɔ église kɔnɔ a bɛ fɔ zanaw la an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a fɔ kiraw y'a fɔ ko sokɔnɔ jugu o ka jugu ka tɛmɛ kɛnɛma jugu kan aw ye diɲɛ bɛɛ sirannen don aw ɲɛ mais a yɛrɛ ka sokɔnɔna na mɔgɔ wɛrɛw bɛ olu bɛ k'aw la gosi foyi tɛ b'u la aw bɔra siɲɛ fɔlɔ la ko Faransi bɛ k'a ka espace aérien violer ka sɔrɔ ne ma taa Mali la Arasa bɔra k'aw la gosi ka tila k'aw ka tubabukan k'aw la gosi k'aw ironi k'aw la an ma réagi o la procureur ni autosaisi o la dɛ mais an taara Mali la dɔrɔn autosaisi ne ma nin justice système faamuya dɛ deuxième mois aw bɔra tuguni ka décision ta tuguni ka yira k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na bi ko mercenaire dɔw minɛna Arasipati bɔra k'a bɛ k'aw ma tiɲɛ fɔ ko mercenaire tɛ k'aw la gosi ka tila k'a fɔ ko Côte d'Ivoire bɛ courant tigɛ an na foyi ma bɔ si la procureur ma wuli o la mɔgɔ si ma wuli o la an ɲɛ bɛ Aminata Diko bɔra ka na o tɔgɔ cɛn na sosi na dɔrɔn an ɲɛ b'a la ko plainte donna contre la mais a daminɛna Arasa de la o ne ye a bɔnna sigira c'est à dire en tant que aw bɛ ka kɛrɛ fankelen de kɛ ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw na an b'aw fɛ dɛ aw bɛɛ ko ka di ne ye mais tiɲɛ na ne tɛ se ka gɛlɛn nkalon kan ne tɛ se ka parce que k'aw ji min ka ko ɲɛ ne tɛ se ka sunɔgɔ su rɔ quoi sans vous mentir n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna dɛ n'i ye Paul Kagame sera ka Rwanda libéré n'i ye manamanakan fɔ Rwanda ma bilahi hali n'i ye Rwanda bila Paul Kagame ma taa opposant dɔ kama fɔ Afrique du Sud ka tugu éliminer ne ma fɔ an ka ko kɛ dɛ
mais vraiment a ye fura sɔrɔ ni manamanakan na a ka dabila quoi. Algérie ma wuli Faransi nɔfɛ ko parce que k'u ye Algérien dɔ la boliya. C'est à dire a kana sɔn ɲɛdonna mori dɔ b'a ka kɛ quoi. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna dɛ. A ye Faransi bagabaga ka RFI bagabaga ka i nɔfɛ mais minnu bɛ aw senkɔrɔ aw bɛ ka Arasa minimiser. Et pire encore, Denin taara aw tɔgɔ tiɲɛ Nations Unies na Arasa bɛ tila ka bɔ don o don Arasa bɛ plateau bɛɛ sanfɛ o bɛ ka taa bɔ k'aw la gosi k'a fɔ non nin tun bɛ Ablaye Diop place la k'a b'a yɛrɛ kɛ ladidikɛla k'a sɔrɔ a bɛ k'a den k'a gaucher kɛ k'aw tan k'aw la gosi mais a tɛ se k'a fɔ directement mais a b'a k'i n'a fɔ a bɛ ladidi la nous on n'est pas bête. A ye justice mɔgɔ jumɛn wulila o ko la o de kosɔn k'aw ma a ye justice système a y'a changer nin ye Faransi ka justice système de a bɛɛ n'a kɛra ten walayi. C'est pour détruire, c'est pour que quand il y a des gens qui ont des comme nafate comme nous. Et ma ene nen ke doro be wuli kama réseau sans fait. Mo be jamana mo fakali kela, mo be fakali kela defani mo be nen ke. Aw ni ala che. Mo jume ali Qur'an kono u ka kiru te kelingi. Ali bible kono ka kiru te kelingi. Mais anga jisi système in boyinde me ka tien fa na koyi. Amana ta digo mu nga digirane la. Ka o jimu fana be ka sigo kele de ka. Arasa be ka sigo. Arasa a fait pire que ça. Arasa be ka mun ka jugu ni sema tai. Mais Arasa ko mun de ba ko fait. Bébé qui est ɲininga, tout le monde se pose la question, il y a quoi? Amérique y a fato menenengena, fato bora ka Amérique buruja ya menenengena. Les Américains ni a voulu avancer au dedans. Bon ni a une révolution bet dans fait parce que nous on néglige les ennemis de l'intérieur. Che Guevara ko marfa qui c'est un abibulu qui c'est kelendron ibo de chi ko fait jugula. Sokono jugu o ka jugu ni kenema jugu yi. Mao ye kenema jugu be fara ka sokono jugu to be ka ko. En tant que sokono jugu be ko Ambe Mali moun non fait ne ala chanta so. Beka tien di faire. Faut jamais minimiser l'ennemi de l'intérieur. Pour que me uranda libéré mais aya keni avec les mains de fer. Jamana cité libéré ni caricelier. Jamana cité libéré ni négociation ni ibe kele de kebe rigueur d'État. Awayi refna di clé. Kuma be bona peu. Neba o de me tien la. Ni nous be ka popoli mun ketle. Anya bala tukuni ko e kawjim ganga takuma meja wera ula tukuni. Ayara sa de to inde. Now the Arasa to him or Borotena Sekakuma. Odoko Noma vraiment in common flare. I have Fereski in Golade. Nama Fereski Arasa Koina. Awala Sepunguma. Don't have a mamma can afford la Oman. Intended better expression. Intended Lomquide, near Manamana Kodi. Suno American got Cheboraka Kumau. American Barn of Amabulika is Sufi, Edward Snowden, Ntafutoi. American Union Chesoro, Nimbulaka, American Blani, Chain American Black at Irisila. I move for American. Ugas Roque. Julia Hassan, weekly city. American o mawulo no fe ngo fana journaliste bi oluga journaliste menu ka faso chiga fo be wulu koma maintenant ta ya fo ko droit de l'homme aga to wula mede ayaka jamana jo e ba be jamana libéré la na ko ka be na kalon na me droit de l'homme adota so kabi ta billahi jamana be ta kanda me ka tinye blé de fo onyona bi ni kuma nga fare mais c'est la pire vérité parce que tiens ni sonjara bi chini be ko do be jigila teke quoi ça c'est trop décourageant vraiment parce que dès ka ojimi kuna digirani la quoi ça m'a trop choqué wallahi. Arasa fana be ka bo domodo abe ka mogo négliger na mogo to eda obe koko mogo ro be nya do la obe cheya doni ode Modibo Keita bi ode fenge bi chaque fois nanga anga révolution fait ka Afrique noire la bébé bi e ma Algérie on te ka blague bli ou luka ou ka combattant no fait awane ke ne awlagi ni justice ko etiende ko fait etiende Arasa be ka mu faka ali ni blemba walla o te jokoro mais yo mogo ta to ma do be wuli no fait aye karsa fenge burujare ye ni fo karsa made moko ko kala de be maliko kala te ni jisisi il faut ko ga wuli ku jo la bilay talay moko be mine moko de no fe moko te mine mali no fe c'est ça qu'on voit et c'est la vérité awaka nga dabla fana o de kundo asimamba ko sankle ye fin chamanke mali amba ko vraiment baro tabulu kan mais fie bambe moko te nyina nyimi ka desa ku kala la nunu ye irisuka media be fermé Europe Arte Media irisuka télé irisuka radio ya be fermé. Oh, droit de l'homme be rojume, liberté d'expression be rojume. Alassane Ouattara fleni, ate chile kata Alassane Ouattara dogoyao. Pourtant Alassane a été élu avec Français kakuma oula. Tchadi président o mo kemef la fra. Aye Français kakuma oula, aye droit de l'homme kakuma oula. Anu ya kuma dam no bada. Ça dit niveau arrangé de, ça dit an ya simia nunu Alassane nunu to kakuma, itena ko jawi. C'est-à-dire que boka fegoro ma be kariyindi.
c'est-à-dire Assimi ka responsabilité ta ki engagement ta maramana ka nga dabla nga jamana konana pia pia kan fo ka dabla aw yɛrɛ ma fana an n'an bɛ cogo min na an ka to tan vraiment zigizagi wɛrɛ kana don an yɛrɛ ma ni ɲɔgɔn cɛ bilen parce que ni zigizagi donna an yɛrɛ ma ni ɲɔgɔn cɛ jugu bɛ jukɔrɔ sɔrɔ de la donc an yɛrɛ ma an bɛ cogo ni na tan dɛ aw bɛ ka an ka jeunes ninnu a ye continuer sira ninnu fɛ an ka jɛya ɲɔgɔn ye an ka information partager ɲɔgɔn ye an ka jamana in bɔ la o b'aw arranger o b'anw arranger an yɛrɛ bɛ mun fɔ an na ladilikan m'an bolo ka fɔ an na o de ye nin ye on est de cœur avec vous mais an ka to sincérité kɔnɔ na an bɛ cogoya min na tan faut pas k'an talen ɲɛfɛ tuguni ko wɛrɛ ka tila ka kɛ tuguni mɔgɔ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ala k'an kisi o ma an ŋani b'aw fɛ mais ala kama an bɛ siran min kan an ka to tan mɔgɔ si kana si janfa mɔgɔ si kana na ni ko kura wɛrɛw ye kana ni idée wɛrɛw ye mun bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na quoi vraiment an b'aw deli ala kama an ka to tan cogoya la an ka ɲi tan cogoya yɛrɛ la awa an bɛ fɛ fana an n'aw ka baara kɛ awa an b'aw fɛ fana mais ala kama a kana na ni kunkolo kura wɛrɛw ye tuguni kab'u bila devant nous a kana ni fɛn wɛrɛw ye an b'aw deli ala yɛrɛ de kama an bɛ tan cogoya min na an ka continuer nin ligne kan wallahi i b'a ye an bɛ tan cogoya min na an ka farin ka tɛmɛ bombe atomique kan bi la jeunesse est réunie derrière vous ala kama a ye miseli k'a ka jeunes kala minnu b'aw nɔfɛ a kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la an b'o deli ala tala yɛrɛ de kama deli yɛrɛ de don an tɛ fɛ chaque fois déchirer ni fitininw ka na quoi an bɛ cogo min na an ka to tan an ka ɲi tan de awa an tan an bɛ tan bilayi hali bombe atomique o tɛ s'an na n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna an kana bɔ tan cogoya la dɛ an ka na don jeu wɛrɛ ni fɛn wɛrɛw kɔnɔna na bilen o de bɛ an bɛ retard fɛn fɛn ta a bɛ sɔrɔ o de la donc qu'on reste sincère entre nous an ka baara kɛ dans la plus grande sincérité o de kun don ciao ciao